Hamani fo ka sababu yake aye bi donya kɔni ne ka o yira aw ni ne kɔni na Mali kunnafoni cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka laɲini min o de ka se ka kunnafoni jɛlen ka o ɲini ka o di aw ma sanga n'a ka wagati ka aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun ne ka o sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye février kalo tile 24 ye san 2026 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka œuvre sociale ma ni a ɲɛmaya kɔni o bɛ Akibo Dambele bolo a n'a ka cɛdenw u ye u kunda Kulukorokaw olu ka dugu kɔni o kan kunu février kalo tile 23 san 2026 u taara ni ka taga fɛn min ye pano kɔni 11 ni ka o di yen bololabaarakɛlaw olu ma nɛgɛtannakaw olu kɔni ye lafiyaba ni ka o sɔrɔ ka sababuya kɛ pano in kɔni a bɛna kɛ sababu ni ka u dɛmɛ u ka baaraw olu la nin kɛra nisɔndiyaba ye bololabaarakɛlaw olu bolo. Fédération malienne de football n'o o ye fédération maaw ye olu kɔni ka kan ka ɲɛmakura ni ka o kɔni ta hala tɛmɛ kunnafoniya in dira février kalo tile 20 san 2026 a dira u ka secrétaire général kɔni ale fɛ a bɛ waati caman bɔ ni o ye san caman ye gɛlɛya kɔni ale tun bɛ fédération kɔni o kɔnɔna la san laban in yɛrɛ kɔni na fɛn min ye a cakɛlaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye walan ni ka o sɛbɛn. An bɛ taa sankaw olu fɛ yen nɔ alisalamɛ diinɛ tigilamaw ni chrétien diinɛ tigilamaw farala ɲɔgɔn kan ni ka suntigɛba kɔni ka o kɛ février kalo tile 21 fɛn min ye san misiriba yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna ye nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ o de ye opération sunkalo solidarité san 2026 a baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kɔni tun bɛ san marabolo ɲɛma kɔni ale bolo ni o ye colonel la major Ousmane Sangare ni hakilina in kun ye fɛn min ye o de ka se ka alisalamɛ diinɛ tigilamaw ni silamɛw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɛn ani kelenya ni ka o sabati alimamiw ni ka taga se pasteur ma u farala ɲɔgɔn kan ka duwawu don kɛ an ka jamana ye Ala ka bɛn ani kelenya ka se ka o sabati. Dɔgɔkun 3 kɔfɛ kurundafili min na a kɛra février kalo tile fɔlɔ san 2026 min ni a kɛra Jokeri sigida kɔni o la Jokeri filɛ nin ye gunda min o lamini na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tora la u ka denbayaw ye musaka ani balofɛn dɔw kɔni ni ka o sɔrɔ denbaya kelen o kelen olu ye sefa wari 3000 ka o sɔrɔ ani malobɔrɔ kilo 50 maa naani minnu bɛ yen ni olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina 10 dira olu ma maa 18 minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɔra ji la 2000 dira olu ma ani malobɔrɔ kilo 25. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ Seydou Nourou Nyanga ale kɛra Kaya chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛma ye a kelen de kɔni tun ye cɛbɔ ye a kalafili kɛra février kalo tile 22 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la a kɛra Kayi meriba o kɔnɔna la baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla baara in bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛra hakilisigi ye ani bɛn kɔni kɔnɔna la. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye kɔri tɔni 140 tasuma de kɔni donna ale la ni k'a bɛɛ jeni k'a ban pewu a kɛra dugu min na sa o de ye Dusi ale filɛ nin ye Bankassi sigida kɔni o la Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ nin tiɲɛni kɔni donna fɛn min ye coton baarakɛla 80 bɔɲɔngo de kɔni ka nafolo la k'a yira u la k'a fɔ ka taa fɔ ko min kɛra sisan kɔni sa k'a yira u la k'a fɔ halisa tasuma jeni kɔni ale kun kelen yɛrɛ kɔni o ma dɔn fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na.
Chadianw ka jamana marabaw kɔni y'u ka jamana ni ka o datugu Sudana fo ka taga fɔ ko min kɔni o kɛra ka sabuya kɛ ni wagati in na Sudani maa marafɛntigi dɔw kɔni olu bɛ ɲɔgɔn na ni siradatugu in kɔni sababu ye min ye o de ye ka se ka basigi kɔni lana u ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa Etiopikaw olu fɛ yen nɔ Ethiopie ale ye charbon dilan usine belebele ni ka o dayɛlɛ février kalo tile 18 ni ye a charbon dilan usine fɔlɔ ye min dayɛlɛla u ka jamana ale kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye sa ka se ka charbon tɔni miliyɔn 1 ni murumuru 2 ni ka o de dilan tan kɔni o kɔnɔna la cakɛyɔrɔ kɔni ale ka fɔ la. Madagascarkaw ka jamana ɲɛma ni o ye colonel Michael Radiririna ye ale kɔni bɔlen kɔ Russie jamana ɲɛma ye a bisimila n'o ye Vladimir Poutine ye a bɔlen kɔ Russie tile 6 kɔfɛ a makɔnɔnen don bi février kalo tile 24 Faransi jamana ale kɔnɔna la min ni ani Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye u ka kan ka kuma falen kɛ baara taabolo kɔni olu kan ni ye a siɲɛ fɔlɔ kabi octobre kalo ni a sigira fanga la a ka i kunda Faransi jamana kɔni o kɔnɔna kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadamani tun b'an bolo kɔrɔ bi ni ka da o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan hakili la o ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la yan'an ka kunnafoniya datugu sa tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama sojɔko la ni wagati in na e mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka terrain ale ni so sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ tunga lafiya ale la c'est bien possible k'a fɔ ɲɛna tunga lafiya bɛ logements sociaux ale programme de kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan logements sociaux min a bɛ ka kɛ Banankɔrɔ ni Kabala ani Jalakɔrɔbugu ni sunkalo ɲuman tɛmɛna fɛn min ye Golobugu ye o fana bɛna fara a kan aw maa minnu bɛ yen nɔ ko Golobugu ka d'aw ye a y'aw labɛn sɔnni tunga lafiya ka logements sociaux bɛna kɛ Golobugukaw olu fana fɛ yen nɔ i da i ka kɛ sarata baara la dossier dɔw bɛ olu bɛ ɲini fɛ i b'o dossier ladon n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn kalo 4 i bɛ kɛ sotigi ye ba Maliba ale kɔnɔna la tunga lafiya ko ka so terrain san k'a bila ten i ma se k'a jɔ san caman ko o de banna pewu ka terrain ni so di aw ma lafiya la tunga lafiya de bɛ o kaw ye tunga lafiya ko maliyɛn den fɛn sigilen bɛ tunga fɛ u bɛɛ ka se ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la aw k'an bɛɛ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.